Nyangma aw mana ke jiɲɛ fan fa ka anw lajɛ an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di aw ma n'aw bɛ k'an lajɛ sɔgɔmada fɛ walima aw minnu bɛ anw lajɛ a sufɛta la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin ni jɛmukan in ma k'a sababu kɛ kunnafoni ko o kɔngɔ a n'a minɔgɔ bɛ aw minnu na an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ aw jigi da an kan o de la dɔgɔkun o dɔgɔkun anw fana b'an balaja nin wagati o ka gɛlɛn caman bolo ka wuli nka k'an balaja ka na kunnafoni di jamanadenw ma bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don jamanajɔ la o la an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ na dɔgɔkun o dɔgɔkun ka se ka na baro k'an fɛ awɔ hakilila jiginna nin ye jɛmukan min ni kunnafonidilaw dama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ walasa k'u da don jamana kunkanko baw minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔ kunkankoba dɔ ye min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ o ye k'a fɔ kunu yɛrɛ o y'a dɔgɔduma ye premier ministre ale tun bɛ ka a ka sɛbɛnfuraw a kan ka baara kɛ hukumu minnu kɔnɔ ni fangacɛ furancɛ fanga yɛrɛ ye o fɔ fedewurutu kɔnɔ ale b'a kɛ cogo di premier ministre a tun bɛ k'o fɔ bulonba mɔgɔw ye n'a bɛ wele ko CNT an ma an nɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen nɔ min ye kunbɛba min ni o kɛra cadikaw fɛ yen nɔ Njamena n'o y'a sɔrɔ ko caman kɛra a kɛnɛ kan nka Macron ye kuma dɔw fɔ minnu ma taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinakaw walima Mali denw dɔw olu jimi sira fɛ an bɛna hakilina miiri kɛ a ko kan nka nin dɔgɔkun in kunnafoniba dɔ ye fana ni k'a fɔ ko min ye sotarama bolilaw ani n k'a fɔ transportɛriw olu ye baara bisibasa dɔ kɛ Bamakɔ kɔnɔ min gɛlɛyara kosɛbɛ an bɛ dakuruɲɛ damadɔni fɔ o kan a bɛ kɛ an ma wajibi ye o la maa welelenw sɔgɔmada in na Yusuf Sisoko ale ye min ye gafe min bɛ bɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 n'a bɛ fɔ a ma ko bi hebdomadaire Info 7 Yusuf i ni ɲankuma Isa k'i fo a diyara n ye ka an lamɛn jɛkulu ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'u ka jabarani na ka f'u ye k'an sigira k'an bɛ dugawu kɛ Ala ka an wuli cogo ɲa amina yarabi Salif Jara fana ye Mali Actu n'o ye bɔlɔlɔkan kunnafoni di sira dɔ ye ale y'o ɲɛmaaba ye Salifu i ni ɲankuma Ba Isa i ni ɲankuma an bɛ foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ani maa o maa bɛ kɛnɛ kan an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen jariw bɛɛ lajɛlen Ibrahim Baba Traoré Ibe ale bɛ baara kɛ radio Bɛnkan na kunnafonidila don Ibe i ni ɲankuma kaba i ni ɲankuma n b'i fo k'an filɛlibaga ani an lajɛbaga n b'u bɛɛ lajɛlen fo ani maa minnu bɛ k'an lamɛn radio sanfɛ nin waati in na n b'u bɛɛ lajɛlen fo ani maa maa bɛ kɛnɛ kan yan nɔ ka se ka kunnafoni k'a di maaw ma n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen a diyara n ye Basaro Aidara ye communicateur ye Basaro i ni ɲankuma Isa i ni sɔgɔma n b'i fo n bɛ barokɛɲɔgɔn fo kɛnɛ kan minnu bɛ k'an lamɛn minnu bɛ k'an filɛ an bɛ sɔgɔma foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ɲankuma ka tasibila kɛ Isa an wulila sɔgɔmada ni kunnafoni gɛlɛn dɔ ye n'o ye an denmisɛnnin teri dɔ ye Idi Bube Mayiga ale ka fatuli kibaruya ye donc an bɛ tasibila kɛ ni ka se a ma ka dugawu kɛ badabada dali Ala ka o nɔgɔya Idi ye ka da ka denmisɛnnin minnu kun a jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ jamana in denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ ko ta fan na kosɛbɛ ani communication sira fɛ donc an dusukun kaminen don o kunnafoniya na sɔgɔmada in na ayiwa an hakilila jiginna ka i ka kuma dafa min ye premier ministre kɔrɔ Sumaworo Bube Mayiga ale denkɛ Idrissa Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Idi la c'est vrai que politique ko la a mɛrulen do kɛrɛfɛ o la dɔɔni nka a bɛ domaine min kɔnɔ o ye ɲɛnajɛw concertw ni fɛngɛw olu minɛnw de b'a bolo bafulubaw ni fɛnw a b'o domaine kɔnɔ sɔngɔda in na a fa yɛrɛ de ye a kunnafoni bila a ka bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko ale denkɛ ntanyana sibiridonya in na nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati ni ma fili nɛgɛ kanɲɛ 1 wagati ni ma fili k'a fɔ ko a denkɛ Idrissa Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Idi la k'a tanyana an b'an ta fara a ta kan ka tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ma c'est vrai que den nin cogoya la tantɔ san 37 ɲɔgɔn na kantanya ta a misi ka bon kosɛbɛ an bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen Ala ka lahara sɔn suma a y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya ye n'a bɛ taa jɛ min ma Ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen a fa n'o ye Sumaworo Bube Mayiga ye an b'a fɔ ko nos condoléances nin ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛn dakuruɲɛ damadɔni Yusuf vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ sumaya i y'a f'i ka kuma kɔnɔ Basaro fana y'a fɔ denmisɛnnin bilanbilanni de don ne yɛrɛ hakili b'a la n y'a ye siɲɛ laban min na o kɛra honorable Soumaïla Cissé ka banni a ka tile 40 sarakabɔ n taara dɔ y'a yira n na n ko ani Bube bɔlen don kosɛbɛ bɔlen don kosɛbɛ donc ko Bube den de don donc ne y'a ye o don de vraiment denmisɛnnin de don bon Ala mana min kɛ o de ka ɲi quoi donc an kɔni bɛ se ka min fɔ an bɛ se ka min kɛ o ye dugawu dɔrɔn de ye pour Ala ka yen fisaya man ni yan ye
Salif Isa ne bɛ se ka yɔrɔ min fɔ ko in na o ye k'a fɔ Idi kun ye mɔgɔ ye maa min politiki sira fɛ a kun kelen don k'i to kɔfɛ kosɛbɛ a ma impliqué ala fa ka politiki sira baaraw la kosɛbɛ mais i b'a ye k'a fɔ maa kun don min fana tun tɛ maa dogolen ye parce que a tun bɛ domaine dɔ kɔnɔ n'o ye Basaro i da don la communication ani événementiel n'o ye ɲɛnajɛ ye o maa kun don o domaine kɔnɔ maa min ni jɔyɔrɔba tun b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ bon maa kun don fana min dɔnnen don i b'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ kan fana ani maa caman kun ka di parce que i b'a ye a fa ye fɛn bila bɔlɔlɔ kan ani sisan cɛ i b'a ye k'a fɔ a ye fan bɛɛ minɛ a ye fan bɛɛ lada donc i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ ye fɛn dɔ de yira donc an kɔni an bɛ se ka min fɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ suma an kɔ kiti min na k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min na k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ibrahim Baba Traoré kaba tɔɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan ka saya kɔni a ka kunna a ma nɔgɔn tutu denkɛ saya tantɔ vraiment a ma nɔgɔn mais an tɛ se ka foyi kɛ sisan ni dugawu tɛ an bɛ dugawu de kɛ a kɔlɔla siw na ala k'o di a komaw ma ala ka limaniya ala k'o di denbaya ma ala ka an famani ɲɔgɔn na wɛrɛ ma. Basaro e b'a dɔn yɛrɛ principalement. non an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ tali kɛ a ka activité comme on appelle événementiel kan an y'olu baaraw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ je crois que même min est retenu c'est que mɔgɔ min don a sɔrɔli ka nɔgɔn a sɔrɔli ka nɔgɔn n'i y'a wele à tous les coups c'est quelqu'un qui était vraiment disponible surtout min y'a ka baara ye ani mɔgɔw bɛnnen don baara siraw fɛ et Youssouf ninnu y'a min fɔ ani e yɛrɛ ka kuma k'o sɔnji la k'a fɔ ko i tun b'a mɛn ko bɛɛ la mais politique ko sira nin na rarement i tun tɛ i di hali ni kɔsa nin na i tun bɛ fɛ k'a da don a la je crois kɔsa nin na o ye communication dɔ kɛ dans ce sens a yɛrɛ bɔra k'a yira ko mɔgɔ bɛ fɛ k'ale fala sɔrɔ à travers lui u k'a jateminɛ ko politique ko ninnu t'ale ka ko ye jusque là ale da tɛ o ko ninnu na donc ni hakililajigi de ye sa k'a yira ko si tɛ saya la quoi si foyi tɛ saya la donc ni min ta sera o de bɛ waati sera o de bɛ kɛ donc dusumankasi don ani hakilijigin don ani tasibila don min ye saya ye k'a fɔ k'a bɛ an ka da la an ka kɛtaw ni fɔta an k'olu jateminɛ diɲɛ ma don o don et puis ni bunadamaden n'i bɛ taa i ka taa ka mɔgɔ hakilina ɲuman to i la je crois que Idi ka saya m'o fana yira comme on appelle Jara ye min fɔ sisan par rapport à ce que les réseaux sociaux fallait mettre là c'est que ni y'o ye a b'a yira ko i kun tɔgɔ ka di mɔgɔw da donc o ye fɛn ye fɛn belebele donc hali bi an bɛ tasi bila kɛ ni ka dugawu kɛ i ji su ye. Ne yɛrɛ ni a ka ɲɔgɔn ye ko laban o kɛra Tatafa mɔgɔw ka conseil i b'a dɔn o kɛra ni ale ka minɛnw ye ne kun impliqué len don ko la dɔɔni an ye baro kɛ a ka minɛn ko kan o kun kɛra an n'a siɲɛ fɔlɔ ye fana ni ka baro kɛ j'ai trouvé quelqu'un de mɔgɔ min dayɛlɛlen don kosɛbɛ an bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ma groupe renouveau baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la o la an bɛ taa ɲɛfɛ baro la min ye an ka kunnafoni kun fɔlɔ an y'a fɔ k'a fɔ an bɛ fitinin fɔ sotaramatigiw olu ka baara bila nin dɔgɔkun kɔnɔ ni ye a siɲɛ filanan ye sotaramatigiw ka nin arrêt de travail in kɛ nin cogoya la tantɔ ko kelen kama péage ko e b'a analyser cogo di. Bon, hakili ka bon hakili ma parce que péage ko in peut-être que autorité fana no ba de bala parce que nous de fo ngo transition te wakati min ni i bɛ se ka pusufasa dɔ i ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ i ka kan ka kɛ cogo bɛɛ la de pour que jamanadenw ka bɛn nin péage ko min nana mɔgɔ caman y'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ sariya kura tɛ a sariya bɛ a mɛnna maintenant a ma dɔn ba la parce que tout simplement minnu nana minnu tun bɛ fanga la olu ma se k'a dɔn ba la u siranna peut-être nin conséquence de ɲa donc transition nana u y'u da maga la mais min ye dabali ban kɔni o ye de parce que transition tilala k'a fɔ k'u b'a dabila fɔlɔ ko nin wagati in ka tɛmɛ fo kalo dama damaw ka kɛ ko mais u kɔni ko k'u jɛna k'u b'a appliquer maintenant n'o kɛra fɔra ko mars kalo tile fɔlɔ maintenant sotaramatigiw bon c'est à dire que n'i bɛ démocratie la bɛɛ ka fɛn de don tabiya de don i ka bɛɛ ka kɛta de don ni i ma sɔn fɛn min ma i bɛ se ka baara bila i bɛ se ka i ka dusumakasa yira je crois que ne bɛ sotaramatigiw ka fɛn bila o hukumu de kɔnɔna la mais maintenant u ye acte minnu kɛ pratique minnu dɔw kɛra olu de ma ɲi parce que n y'a ye ko dɔw tun bɛ sira la ni n'u ye maa minnu ye u b'olu agresser de trucs comme ça olu kɔni tɛ ko ɲuman ye parce que i ka liberté bɛ dan tɔw ta bɛ daminɛ yɔrɔ min de kɔnɔ donc ne ko k'e bɛ i ka dusumakasa yira parce que ko dɔ kɛra mais i tɛ se ka dɔ in bali o fana k'a ta kɛ parce que o fana ka sariya de don o fana
cas c'est-à-dire que charia y'a fɔ k'ale fana bɛ se ka baara bila ou bien a bɛ se ka baara continuer je crois que o yɔrɔ in de la an bɛ se k'o déplorer k'a fɔ ni en tout cas démocratie ye bɛɛ a yamaruya bɛɛ ka se ni min bɛnnen t'i ma i bɛ se k'o yira mais kana tɔ ninnu bali ka u t'a kɛ quoi. mais Basaro an ma min faamu sɔrɔnatigiw c'est vrai que olu ka baara bila wagati o wagati ani mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye k'a sɔrɔ kɛ u ka baara kalandenw parantiw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni baarabila bɛ olu b'a jagoya bɛɛ kan de est ce que u fana ni kuma dɔw la n'u fana ye a to ten tɔ olu fana ka militant caman bɛ yen nɔ n'i y'u to u yɛrɛ ma u tɛ sɔn ka taa baarabila ninnu alors que olu de sɔnna ka don syndicat la. Issa o tɛ sotaramatigiw dɔrɔn ye c'est vrai que fɛn min don comment on appelle c'est regrettable c'est-à-dire a tɛ nisɔndiya ko bɔ ka d'a kan fɛn dɔ yamaruyalen don n'o ye baarabila ye. Ni ka syndicat y'a ɲɛfɔ mais maa wɛrɛ ta wajibiyalen tɛ i kan mais quand ni ko olu dɔrɔn tɛ i b'a jɛ n'ale ka syndicat baw n'olu taara grève la baarakɛyɔrɔ la u b'a datugu ka syndicaliste dɔw sigida la ka mɔgɔ wɛrɛw bali ka don ka taa baara kɛ. donc a ma daminɛ sɔrɔmatigiw la mais fɛn min don c'est à dire fɛn don a kan ka décrire a kan ka dabila parce que e ka liberté o y'i ka grève ye mais mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ ka liberté o y'o ka baara ye ni o ka d'o ye ka baara kɛ kuma dɔw la o bɛ se maa dɔw ma minnu ni u tɛ ɲɔgɔn ye hali sira la u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fa dama la kuma tɛ an ka kuma fɔ cogo don i n'a fɔ kɔsan na an y'a ye u ka grève senfɛ hali mototigi ni moto taxi minnu bɛ senna nin waati in na u b'u lajɔ ka mɔgɔ jigin ka b'u kɔfɛ je crois que o ye ko ye min bɛnnen tɛ parce que grève ye tiɲɛ mais transport urbain don dɛ il faudra comprendre que Issa société n'o ye population ka i dɛmɛ i ka grève la o yɛrɛ b'a senti ma mais n'i kɛra fɛn ye min bɛ olu bila mécontentement la je crois que i tɛ maa sɔrɔ maa min b'i dɛmɛ i ka kɛlɛ la o de ye ko gɛlɛn ye même si n'i y'a jateminɛ par rapport même à l'objectif de la grève c'est à dire kuma dɔ la i b'a ye ko u jo b'u ka grève la ka d'a kan min ye ko gɛlɛma yɔrɔ o ye kunnafoni di cogo ye ne y'a ye telew la gouvernement kumana nin ko in kan mais ça y est n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ i k'a dɔn i bɛ kuma fɛ cogo min kuma fɛ yɔrɔ min na n'i ye nin transporteur nin jateminɛ en général c'est des gens i b'a sɔrɔ u tɛ temps yɛrɛ sɔrɔ k'u bɛ télé lajɛ kuma tɛ k'u comme ça il passera télé la exactement k'u bɛ télé lajɛ ou bien k'u bɛ t'u sigi journal kɔrɔ ka journal lajɛ donc n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ i k'a kuma yɔrɔ dɔn dans toute décision n'i b'a fɛnɛ ta jamana in kɔnɔ minnu impliqué bɛ décision na il faudra aussi que i n'u ka se a ka kuma ka ɲɔgɔn faamu a ko la bon UEMOA ka laɲini don mais jamana fɛnɛ bɛɛ n'a réalité fɛnɛ don je crois que il faut que o fɛnɛ ka fɔ k'o farafasiya le prix là on devait un prix fixé je pense bien ni UEMOA ko k'a sara à toutes les passages mais l'état peut voir c'est à dire k'a kɛ forfait jama arrangé a syndicat dɔ y'o ci ma o ye Burkina ka péage dɔ ci ma o ye 40 de mais o ye aller retour ye. C'est ce que je dis. On avait prix fixé. C'est-à-dire le prix là, oui, à l'interne, prix état de la prix décidé. Maintenant, ni UEMOA ira quoi à chaque passage il faut qu'il y ait ça mais l'état peut décider de faire un forfait quand je dis un forfait c'est à dire quand j'ai dit mais n'a pas terminé avec deux chiens durs chiens woroma clé comme quand voir montant que de faut à cause sera chien clé on va boss sali sera li chamana c'est des choses nous mais c'est que discuter avec le syndicat ni de messer avec baraka pour que ni fait nous là c'est que table kadaka usage ou le best signer à comme conserver quoi donc état ko jateminɛ ne ka faamuya la ka kuma fɛ kuma yɔrɔ la Isa i b'a ye k'a fɔ u ka grève in na ne ye yɔrɔ min jateminɛ n'u ma ɲɛ kosɛbɛ o ye u taara min kɛra Kati i b'a ye k'a fɔ u taara car minnu bɛ voyager ani remorque minnu ni fɛn minnu bɛ tɛmɛ donc u taara u bloquer jusqu'à ce que ka sira yɛrɛ tigɛ mɔgɔ yɛrɛ de tɛ tɛmɛ i tɛ don i tɛ bɔ bon Kati dun i b'a ye k'a fɔ yen yɔrɔ in ye yɔrɔ ye yɔrɔ stratégie do parce que an ka fɛn fɛn na dusukasi ira fɛnɛ ni ye a ka digi i fangele n'a bɛ dɔ in na mais a ka digi a la mais sariya kɔnɔ aw ko ko transport urbain o ye minnu bɛ maaw gabu nɔ la duguba kɔnɔ mais car minnu bɛ bɔ yan par exemple ka taga Sénégal ou bien Kayi ou bien fan wɛrɛw fɛ ou bien minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na parce que ne yɛrɛ y'a ye yen nɔ n ye mɔgɔ ye min bɔra Sénégal ka na u bloquelen tora yen nɔ k'a sɔrɔ a bɛ ka na ci gɛlɛn de tun b'a bolo yan a kan ka n'o de ɲɛnabɔ yan nɔ u bloquelen tora yen parce que olu wulila parce que mɔgɔ a fɔra olu ye ko o mobili modèle ninnu t'a la ko mobili fitininw de b'a la mais u nana se donc u nana se o de la olu ma disposition ta mais u nana se Kati olu bloquera u ma se ka don Bamako u mɛnna tirikitɔrɔkɔ la yen alors que a fɔra ko o mobili modèle t'a la donc o ko kɛra ko ye jusqu'à ce que u ye mobili lajɔ fo ka na kɛ yen yɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ hali pour que olu ka se ka bɔ sɔgɔmada fɛ k'u ka mobili la k'u ka garage kɔnɔ ka na baarakɛyɔrɔ a kɛra gɛlɛya ye parce que mobiliba kɛra ka mɔgɔw ka da minɛ jusqu'à ce que yen jeunes minnu bɛ yen sigida la olu yɛrɛ de fana wulila sisan
kana semi minnu tun bɛ gɛrɛfu la k'u gɛn yaasa mobiliba bɛ se ka tɛmɛ cogo min na mɔgɔ olu yɛrɛ ka mobili bɛ se ka bɔ olu bɛ se ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la cogoya min na donc i b'a ye o yɔrɔ ninnu olu y'a la yɔrɔw ye ko minnu ni olu man ɲi kosɛbɛ i n'a fɔ n tɔ y'a fɔ cogo min na aw bɛ se k'aw ka dusumakasi jira mais i k'a dɔn k'a fɔ i ka liberté o dan b'o la wa liberté wɛrɛ bɛ mɔgɔ mais kɛlɛ kun ye min yɛrɛ kɛlɛ kun ye min ye Isa n'i ye kɛlɛ in kun ta k'a lajɛ bon i b'a ye k'a fɔ gouvernement bɛ ka argument min di n'o ye k'a fɔ par exemple n'i ye Kulikoro sira ta par exemple i b'a ye k'a fɔ ni mobiliba ninnu Kulikoro sira ta parce que généralement mobiliba ninnu concerné len don Kulikoro sira ta bɛ bɛli minnu bɛ yen nɔ ko olu de bɛ sira in tiɲɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ mobili sugu tɔ bɛɛ lajɛlen kan mais i b'a ye k'a fɔ olu tɛ contribuer sira dilanni na ni ka contribuer sira parce que sira dilanni a n'a entretien musakaba de b'a la donc ni mobiliw minnu bɛ tɛmɛ n'olu bɛ contribuer à la parce que sira ɲumanba de b'an bolo Kulikoro il faut le dire donc sira in man ka to a ka tiɲɛ donc ne bolo grève kun na u kan ka lajɛ solution ka sɔrɔ u ka bɛn mais k'a fɔ ko a bɛ appliquer diyagoya ne bolo o caman ye kosɛbɛ. ayiwa an bɛ hakili lajɛ k'a fɔ an minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi aw bɛ se ka an lajɛ RT Mali sanfɛ ni o ye bɔlɔlɔkan télévision ye min ni Ousmane Togo ale bɛ a gérer aw bɛ se k'an lajɛ o sanfɛ Ibrahim Baba c'est vrai que mɔgɔw bɛ ka jalaki caman bi transporteurs kan nka min fana fɔra est-ce que gouvernement fana ni kɛrɛnkɛrɛnnenya ministère des transports fana ma nin cun ani fana ni a fɔcogo fana ni a communication ma ɲɛ. Kaba i ye kuma min fɔ communication ko yɛrɛ gɛlɛnmayɔrɔ ye communication de ye parce que péage filɛ n'i y'a lajɛ a nana ka na communication de kɛra la o est-ce que a ye ninnu ka mankan min kɛ bi o kuma o gɛlɛya kɛra c'est parce que a ɲɛfɔra mɔgɔw ɲɛna péage yɛrɛ natɔ péage yɛrɛ natɔ a natɔ a ɲɛfɔra mɔgɔw ɲɛna bon n tɔgɔ ye ko dɔ kuma dɔ fɔ ko siraw bɛ ka tiɲɛ mobilitigiw ni fɛnw fɛ mais ni sira kan ka dilan yɔrɔ minnu fɛ bɛɛ b'a dɔn jamana kɔnɔ sira bɛ dilan yɔrɔ minnu na bɛɛ b'a dɔn a bɛ dilan cogoya min na bɛɛ b'a dɔn ni état tɛ i jɔ a jɔyɔrɔ la o la k'a fɔ nin sira kan ka dilan nin yɔrɔ min de fɔra a ma kɛ o ye bon o kɔlɔlɔ tɛ se ka bin transporteur quoi vraiment ko minnu kɛra a kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ nisɔngoya parce que mɔgɔ bɛ se ka grève kɛ ka sɔrɔ i ma violence k'a la bon u ye minnu kɔni kɛ a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ population yɛrɛ min bɛ n'o bɛ se ka n'o kan k'u soutenir parce que fɛn dɔ bɛ hali ni i jo don a kɛcogo a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ jigin i la donc vraiment n'a y'a jateminɛ sɔrɔmatigi ninnu ka grève filɛ n'a bɛ kɛ kuma caman i b'a sɔrɔ violence de bɛ k'a la u yɛrɛ bɛ bɔ parantiw bɛ bɔ u bɛ mɔgɔw bali taa ni ka segin na hali minnu t'a la u b'u dɔw sigi a la donc vraiment o côté ninnu u k'olu lajɛ mais ne yɛrɛ fɛngɛ conseil technique transport conseil technique ne y'a ka kumakan lamɛn mais a ko k'u ni transporteur k'u sigira k'u kumana ko k'u b'a parce que n'i y'a lajɛ péage saraliko a bɔra dɔgɔkɔrɔ nin y'a siɲɛ naaninan de ye a siɲɛ naaninan de ye k'a bila le premier la bon a bilali min kɛra o la ko k'u kumana k'u bɛnna point bɛɛ kan o ye conseil technique ye un certain Maïga n y'a ka interview lamɛn a ko k'u bɛnna point bɛɛ kan ko sauf misɛnnin minnu bɛ na a fɔra k'u taa ni ka segin na u wuli k'a sara ko mais les sous-traitants des taxis u y'a fɔ k'a fɔ ko non olu bɛ bɔ a la bon ko u ka taa ka t'u réfléchir u ni u ka syndicat u ni tɔw ka kuma après u bɛ tila ka sigi ka kuma fana kɛ donc parce que u bɛna kuma min na k'u ka laɲini tun ye fɔlɔ k'a fɔ comment dirais-je la u ka laɲini tun ye laɲini saba ye o laɲini saba ye mun ye o ye an bɛ fɛ waati min fɔra ministre bolo n'o tun bɛ bɛn arabadenw yɛrɛ ma o waati ka dɔ ka fara o kan o bɔra la o bilala masikalo tile fɔlɔ la bon filanan tun ye min ye o tun ye k'a fɔ péage ninnu a saracogo hali ni somme forfaiteur dɔ bɛ ta i n'a fɔ Basaro y'a fɔ a ka kuma la cogo min na k'o kɛ u ka bɛn o kan u k'o sara bon gouvernement ko o la a bɛ sɔn tɔw ta ma mais bɛnnu ta ko kuma na u ma sɔn o ma u kɔni ma sɔn o ma u y'o bɔ a la conseil technique ye o de fɔ ko bon a fɔra ko ka taa kuma bon a ma grande surprise n'i tilala k'a ye tuguni olu ka o kuma kɔfɛ sosomatigiw u nana u ye arrêt de travail k'o yɛrɛ ka kuma la ko arrêt de travail u nana k'o kɛ tile kelen bon n'i y'a jateminɛ a don olu kelen tun tɛ o fɛnkɛ tun b'a la comment dirais-je la commerçant tun b'a la mais olu fana ma bɛn u t'a la kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ commerçant caman bɔra k'a fɔ k'olu ma weleli kɛ u ka taa grève non il faut reconnaître que a grève kɔni réussira parce que sugu caman tun datugulen don ne yɛrɛ bɛ sugu min b'a la a don a kɛra i n'a fɔ baara kɔni ma kɛ ye ne y'o ye bon n'i donna suguba kɔnɔ bitigi dɔw tun dayɛlɛlen don mais bitigi fanba ma dayɛlɛ il faut reconnaître ça hali boucher olu fana tun b'a la bon olu ta ye k'u bɛ suma sɔrɔ kulu dɔ kɔnɔ o kulu ni gɛlɛya bɛ dɔ kan a bɛɛ bɛ t'u nɔfɛ nka olu tun ka gɛlɛya fɔ mais commerçant kɔni ta ye min ye k'olu ka mobiliba jɔyɔrɔ
olu fana tun minɛnen don olu la ko donc ko u bɛ ka o kɛlɛ kɛ vraiment u ka se ka di cogo min na u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan pour que grève bɛ se ka fanga sɔrɔ bon an bɛ min fɔ nin bɛɛ la ka ban vraiment n'a ko ninnu bɛ kɛ u k'a lajɛ grève ye hakɛ de ye i ka hakɛ de b'a ɲini mais i ka hakɛ ɲinitɔ la i kana taa don mɔgɔ wɛrɛ fana gasi la vraiment u ka grève kɛcogo kɔni a kɛcogo man ɲi. ayiwa a ko kɔni bilala marisi kalo tile fɔlɔ la an bɛ ala deli bɛn ka kɛ kow la yanni marisi kalo tile fɔlɔ cɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ka sababu kɛ n'a dafara 3 la peut-être que gɛlɛyaw bɛ bɔ olu la an ka ala deli to ye an bɛ taa ɲɛfɛ an ka baro kɔnɔ kunun premier ministre Mokhtar Wane ale tun bɛ CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ min ye a ka baara taabolo ye ni a bɛ fɔ o ma ko plan d'action a tun bɛ k'o bɔ k'o da CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ Youssouf an b'a daminɛ i la i ye plan d'action ye cogo di a forme kan fɔlɔ ani a présentation kɛcogo. ok Isa i ka ɲininkali diyara n ye effectivement an bɛɛ y'a suivi kunun premier ministre tɛmɛna an minnu bɛ considéré bi comme wasadenw n'o ye CNT membre ye a taara ka programme d'action gouvernementale présenté plan d'action gouvernementale donc o ye démocratie taabolo dɔ ye ni premier ministre kɔni sigira ni gouvernement sigira i kan ka tɛmɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ i bɛ fɛ ka min kɛ i ka se k'a fɔ ni y'o fɔ peut-être wasadenw fana bɛ ɲininkali dɔw k'i la u bɛ amélioration dɔw kɛ maintenant n ye min jateminɛ nin na d'abord a ka programme a ka plan page 29 ne m'o faamuya fɔlɔ. a diyana kojugu parce que n'i y'a jateminɛ olu bɛ a fɔra kalo 18 bi an bɛ presque a ye kalo 6 dun a tɔ tora kalo 12 nin kalo 12 in kɔnɔ a ko plan na n'i y'a jateminɛ a bɛ komi bakuruba 6 de b'a la 6 axes o 6 axes na n'i y'a jateminɛ c'est à dire que ne yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka est ce que premier ministre b'a dɔn k'a fɔ ko kalo 12 de tora u ye tuguni wa pour que u ka se ka pouvoir rendu civil président légitime dɔ la ne b'o ɲininkali kɛ la parce que n'i ye 6 axes jateminɛ fɛn dɔw bɛ yen hali san 5 tɛ se k'olu ban a ko renforcement tɛ jalonw da. Bon, jalon dali, ça dit que pour moi, axe d'obé, ni yɛrɛ magarol la, par exemple, les réformes institutionnelles, ne b'o fondé c'est quand on est c'est ok, ou c'est ok mina parce que en réalité transition d'amnachugo en mania, ni double la crève, surtout la classe politique. Ça dit que quoi qu'on dise, député nous genabi. Ils baissent à coup fait, ils se coup fait, mais ils ont une certaine légitimité parce que Jama doit voter oui. Ou député que l'on sait où est le blanc, Kafuga Jama et nous voter oui, qu'on a voté référendum. Oui, que le flanant, n'y a jamais une classe politique une belle la crève. N'y a jamais une crise sociale ou baby, ou nous payons mécontent oui. N'y a aucun réforme institutionnelle que Eba Kenny Johnny. Parce que façon de Famba Bekrefe, ou son intérêt, en tout cas, Jamana Bekajire, tu vois, son intérêt. Maintenant, ne connaît qui là, ni Axi Warren Bejatemina, Axi Fladron de Bissera, Kelly, Kalutan, Flymono, nous le faire réellement, transition banque, Kalutan, ou Axi Follow, ou renforcement de la sécurité sur toute l'étendue du territoire, et Axi Follow, vraiment, au Kakan, Kalado, la Kosobe, nous sera bloqué, on est Axi là-bas, nous, 6e Axi, nous, organisation des élections. Élection générale ou co-organisée. Maintenant, nous, Benara, c'est-à-dire que nous, à défaut de faire des réformes institutionnelles ou des classes politiques, c'est la belle. Réformes institutionnelles, nous, élection, la benchoué, organisme, élection, la belle, ou une classe politique, une société civile, c'est la belle, pour que la la bonne. Mais nous, comme ni programme, plan d'action gouvernemental. Vraiment, c'est à réaliser. Salif, à 6 ans, là, c'est vrai que mon Tchamango, c'est pas réaliste, que c'est la Oléa. Et il s'agit de 6 axes il va y avoir objectif mois à l'Isaba pour le bac action qui met fla 275 action qui met fla à l'Ibili ou l'Ovla à l'Idourou au débat il s'agit de Kanake Kalotane fla nyoma isa ibini premier ministre ga plan ta ka laje ganya iba e ka fo femi ba hono ni min bekera depuis Malika irma horana ameka femi ni o bere ba iba e ka fo sebenina littérature la iba e ka fo fentel mamba de do ni bekera o mali problème bere bani en réalité mais iba e ka fo ali sam wangono ni beke se ga ke isa solution futala fait le bas en plus au yoro ango aspect ango tout il faut angana isa ye plan d'action bo chronogramme tala ata do jumen folo be na ke axe M be ke folo waka axe D de ke wa axe M dam ne wakati jumen be full detail wora full tala ajelente jumen folo be na ke jumen be ke chogodi au détail tala datita la chronogramme tala en plus fait no folo
plan d'action non o waru be bomi ni ko kibe réforme ke éducation na iko kibe et constitution yelema iko kibe et 25 000 recrutements police territoriale bon la walea oui ça donc ce n'est pas réalisable réalisable c'est impossible. Bon, d'abord dans la forme, il faut reconnaître que pour une rare fois, État Djamanadou Bounia, ou la prise de parole là, nous il y a respect de temps. Parce que, comment on appelle, la présentation du plan était prévue pour 15h30. Je crois après nous irons dans la salle qu'on a à 15h34. Une minute après, Assemblée président Douna. Et à 15h36, ils ont commencé l'activité. Bon, nous, il n'y a pas eu trop de retard. Et dans la présentation aussi, ils ont commencé, le premier ministre a commencé son allocution à 48, il a fini à 48. C'est-à-dire une heure de prise de parole. Et pour une rare fois aussi, nous avons vu que même nous, Méniquet, ils ont eu le temps de comprendre ce qui a été dit. Parce que sur l'écran, exactement, il y avait quelqu'un qui était là, qui parlait au nom de Méniquet. Donc ça veut dire que l'État pense maintenant à l'ensemble de ses concitoyens. C'est-à-dire c'était une première fois que moi je vois sur la télé nationale, ça pour les non auditifs, c'est une ménique moracé à comment ouiller, voilà ça de ce qu'on sera façon kabarola. Maintenant dans le fond, 6 axes. On a dans la ligne, c'est-à-dire nous on y a tu vois de là au boulot de Kanka, il y a un gouvernement qui a la ligne. Mais quand faut la sécurité, je crois que Bara également aura des parce que Bara doit qu'on fera qu'atteindre, c'est-à-dire la règle quoi. Mais avec nous faut sur le plan sécuritaire, c'est que depuis un moment on y va là par rapport à l'accord d'Alger, le gouvernement mise en œuvre là. C'est-à-dire mise en œuvre, c'est-à-dire gouvernement Mindembi, notre gouvernement ou ka Bara Fambabe Waléani accord d'Alger est mis en application en arrière lecture. Parce que dans le premier axe, qui est la sécurité, le premier point, c'est la réalisation et la lecture de l'accord d'Alger. C'est-à-dire comment donc ça veut dire que bien ou quel mec a calassi accord d'Alger à relecture en a mis en application de là pendant cette transition. Au cas voilà. Par rapport, comme on appelle, à la programmation de la bonne gouvernance, je crois que on est fini l'animé nous jamana deux fois. Ore de amse ka fa me gela ni na ni watina. O gela mbora o de kono parce que depuis malgouvernance, depuis un moment la population a senti que nous jamana tokola jamana don tokola uti barageni jamana don nga haklinai u ka soro anu ka kewalo abena ni fusuku kadaka jamana na gela mi kono itaye anga marabakaula. Donc nous gouvernance nous réformes sera en place pendant cette transition. Nous avons d'abord vu que le gouvernement a été réduit comme le déni avait recommandé, c'est-à-dire à 25 membres, même si nommé au niveau de la présidence, nous devons rendre le ministre là, mais ce n'est pas des ministres, rendre le ministre de dos. Donc au beaucoup de Waléa, je crois que nous sera pour Baraoké, Barabetsika, il faut vraiment pas se leurrer, ni il faut ça. Surtout que Bandaouia faut voyager là, comme on appelle Sénégalois, Côte d'Ivoire, de Sima Marébon, qu'on allait tiens pour les 18 mois. Je crois qu'à l'égal la Nina, c'est 1 an à partir de, comme on appelle, la mise en place de la feuille de route. Il a dit carrément que les 18 mois là, autant les faire la classe avant ça. Donc on ne sait pas pourquoi. Kaba, dunia kankari. Franchement, mais ni a tagala tiens la ni bien anti sekake. Ni basse yake. Parce que ni premier ministre ka kuma ni a tagala je aye ida buli accord kunga. Ye accord de lecture. Aka kuma la yore bla nyefe. Aka soroka la wali ani ko otwala. Bon, vraiment ni wure ka trabulu la jamu don ko 600. Moi j'ai l'impression que accord la wali ali ou be ko bara de bla nyefe. Parce que peut-être que au lieu de point de la Waléa, donc le boulot comment on a au début qu'il faut parce qu'on a fait un belage il faut faire demi à faut tout le monde demi de faut quoi électrique le boulot qu'on a tenu au Sradi et puis quand il est famba yemi kabani ko maraket ko ma kamni bekebi kaba c'est que nous politique nous faut reconnaître ça on a son quoi
tiɲɛ la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi gouvernement ka nin waleyali bɛna gɛlɛya fɛn fila la fɔlɔ fɛn fɔlɔ o ye danaya ye danayabaliya o ye danaya ye parce que mara min bɛ yen bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ c'est-à-dire danaya a banna u fan fɛ ka taa politique mɔgɔ fanfɛla la hali n'i ye jamanaden fanba yɛrɛ lajɛ danaya o tɛ yen nɔ bon n'i ko ko ni danaya tɛ yen jamana kɔnɔden minnu filɛ nin ye i ko k'u ka fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ fara ɲɔgɔn bɛ kɛ se ka kɛ cogo di ka ban ka sɔrɔ danaya tɛ yen c'est ça le problème hali n'i ko ko mɔgɔ si tɛ se ka kɛ bi ni malidenw n'an ma fara ɲɔgɔn kan il faut an ka fara ɲɔgɔn kan de bon an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ b'an ɲɛfɛ ka ko ɲɛnabɔ danaya tɛ yen nɔ vraiment c'est difficile donc il faut reconnaître que fɛn in kɔni premier ministre ye min fɔ a ko ninnu filɛ nin ye i n'a fɔ fɛn y'a fɔ cogo min na Salif y'a fɔ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a lajɛ a ye caman fɔ a la c'est impossible a tɛ se ka kɛ à moins que ni dɔ sumana ka fara kan dɛ waati tɔ kɔni ye min ye franchement a tɛ se ka kɛ. Yusuf min tora mɔgɔw hakili la o ye koba fila ye discours in kɔnɔna la fɔlɔ ka kuma ni jatigɛ walekɛlaw n'u bɛ wele ko terroristes filanan ka accord électif kɛ ninnu tora mɔgɔw hakili la ka sɔrɔ ka les gens avaient l'impression wage ninnu ka bɔ ka du ni fɛnw fɛ mɔgɔw kun fɛ ko accord application en intégralité k'o de tun bɛ sen na dɔgɔkun tɛmɛna an y'o baro bɔ yan nɔ o fila d'abord ka kuma ni jihadistes ye i y'a ye cogo di. Est-ce que c'est réaliste? Non, c'est réaliste parce que nous avons des recommandations de je pense que Yanni Ali coup d'état Ibeka régime a été dans de très bonnes prédispositions pour négocier avec Yad Amadou Koufa. Parce que oui, il faut que premier ministre a fait un discours. Jamana de Maliens dedans pour des raisons peut-être qu'eux-mêmes ils connaissent. Malien là, ka position reta. Donc, quand ni Malien file là, il va se faire pour que la République intégrée. Moi, je pense que au fait, on peut réaliser. L'équation fondamentale flabé là. Il y a l'équation française non. Ani il y a d'agal ni kufa be la kuma munde ka. Parce que je crois que anga siga kuma munga. Ali français fana. Apparemment, les lignes ont bougé, même pour la France, parce que n'y a déjà terminé. Ou ka Wassadon, ou ka Sénat la débat qu'elle a eu. Ensuite, Ali Sorasi, il y a deux interviews, mais où tu me sais là. Le tout militaire là, c'est une solution, il faut négocier. Donc, de plus en plus, l'opinion française connaît. Pour le moment, l'autorité française connaît, Luka fait la bataille, ni dialogue, ni jadisui. Mais n'y a déjà terminé. L'opinion française, bi, ni il va déjà terminer parce que Kelen, Beba donc a fait comme Marfa Dronsega Kelemba. Donc, forcément, il faut négocier. Parce que ni Kelen qui a négociation. Donc, je pense que ni Mali autorité, nous aussi, au Kosovo, les lignes vont bouger du côté de la France. Autorité française, parce que, avant tout, on en a quand même des mecs, mais il faut reconnaître qu'en jamana minaga ile mahoro bablo donc fin de décision do be amse gota mais nous fuka kuma kono ni betse ga do la wali achukoshila na soro benta ni nyoje na soro dana tan nyoje et bibi c'est ce qui fait défaut et ni a jate mine fana aga ça veut dire que j'ai comme l'impression que Mokhtar Wan Kani alors faut d'abord en français c'est des déclarations de bonnes intentions. Donc c'est très bien mais le cas minjatemina est-ce que Mokhtar Wan est-ce que fanga babolo folo est-ce que Bamba est-ce que fanga babolo parce que ni on peut jatemina il a sur akadoli akaketa mais fanga de mundu réellement ou de acte d'opposé bibibi parce que al c'est une composition il fait gouvernement composition ou le dama do lao Sorasu de Uka Fonsi, Uka Sente, donc BBB, c'est-à-dire que déclaration. Mais est-ce que Mokhtar Ben Gas Sorasu Ninama? Non, oui, déclaration. En réalité, il y a littérature, c'est de la bonne littérature, mais il réaliser pour que quand il réalise, ou des faits, Mokhtar Wan Bolo, au CETA, parce que Fangata Bolo. Salif, ni bafla autoram o hakila kasi ka fokeni jatka wale kelawe ani accord relecture. Isa au kumaba fly il va y avoir bien vrai que au Malien ka laɲini Malien parce que abora dialogue national ka recommandation mais il va y avoir au te un partenaire ou fenay accord relecture est-ce que da be se ka tout accord relecture date se ka tout là ani bama ani bon marfatigi jekulu koro anu tena ni relecture ko kuma la o kele ni e ka négocier ni yadi ani kufaye ani partenaire ou tena nyola no ye français principalement parce que il va y avoir comme anda bena sama sujet wala kono il va y avoir allié fait enfin au mission diale nous parce que sabula Mali be ka
Bengansena in de la wa ils sont pas prêts k'a fɔ ko an ka na k'an bɛna sigi ko ka kuma ni maa fila ye donc i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ in na hali n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ contradiction dɔ bɛ président ka position ani premier ministre ka position olu ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i ye fɛn ta k'a lajɛ ninnu ka G5 Sahel sommet ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ président ninnu bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu olu bɛ hakilina min na o hakilina ye ani partenaires ka continuer ka baara kɛ o hakilina ye an ka continuer ka accord lawaleya bon n'i y'a premier ministre ka nin ta plan d'action ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o ni o tɛ taa ni sira kelen ye kosɛbɛ donc n t'a dɔn problème kɔni bɛ yɔrɔ min na mais i b'a ye k'a fɔ o ko bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ani partenaires cɛ n'an ko k'an b'o o point fila in lawaleya. ayiwa Basaro ne ka faamuya la sisan pour que accord de lecture ka se ka kɛ il faudra que jamana kɔnɔdenw ka se ka sigi ka bɛn kelen kan et premier ministre y'o fɔ a ka discours kɔnɔ ko le fait que ani parti politique ani société civile sera ka ɲɔgɔn ye a ka rencontre tɛmɛnenw na ko ye ko daminɛ ye min laban a bɛ se ka na ni bɛn ni keleya donc an bɛ a laɲini o ka se ka kɛ sababu ye min b'a to accord de lecture parce que ni mɔgɔ bɛ taa kuma ɲɔgɔnya la min ye accord ko in jɛ parce que accord in sɛnɛ waati min a y'a sɔrɔ jamana kun je ne dirais pas mun bɛnnen tɛ dɛ mais a y'a sɔrɔ furuku parce que minnu taara accord in signé état de taara sans s'intéresser à l'autre classe politique qui était pratiquement de l'opposition à la société civile donc je crois qu'an b'o kɛlɛ o gɛlɛya in de kɔnɔ bi donc de ce fait n'u sera ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan notamment la classe politique la société civile k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa accord de lecture kuma bɛ se ka kɛ comme Denis a ɲini cogo min na je crois que on peut aller avec une force. mais accord fankelen parti dɔ in ka kuma ye min ye o ye k'a fɔ accord lawaleyali ou bien a relecture kuma tɛ fɔ bɛɛ da kan nka sigi fɛn dɔ bɛ yen n'a fɔ ko CSA o de bɛ sigi ka accord relecture kuma fɔ mais Muktar Wade bɛ ka ale bɛna accord relecture kuma fɔ a ka déclaration kɔnɔ est-ce que a pouvoir b'ale bolo. sauf que dans ce gouvernement partenaire parce qu'il y a deux camps on va dire comme ça l'État malien et puis comment on appelle les ex-rebelles mais aux ex-rebelles ils se retrouvent dans ce même gouvernement et ça aujourd'hui c'est pourquoi là je me dis qu'il y a une mauvaise foi qui est là donc il faut matérialiser ce semblant d'union et de paix c'est-à-dire ni Oubala Jamana Koro ni qui a fait que le gouvernement intégré au camp la Waléa ni accord de lecture parce que il faut c'est-à-dire le plan d'action gouvernemental sur le ministère de je crois qu'on demande à tous les ministres de qui fait la faute ou de matérialiser ni premier ministre qui a présenté ni premier ministre qui a présenté ko police territoriale bena lawaliya o ye accord fando ye min kuma ka ca ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan est ce que accord ni accord relecture nana boli ko ka police territoriale ko to yen nɔ alors que ale yɛrɛ ka ministre dɔw bɛ olu y'o baara yɛrɛ daminɛ fo ko o baara bɛɛ lajɛlen ban. sauf que la relecture la sa tɛ kɛ point kelen de kan c'est à dire filɛ ka point kelen de fɔ peut-être que ça c'est le au bénéfice de la il a parlé de DDR mais ni Bemake au cas mais cette police territoriale là peut intégrer l'armée mais si c'est une police territoriale quelle kuma belebeleba dɔ ye police territoriale ko fɛ kɛlɛ ninnu ka kɛlɛ fanba ye police territoriale j'ai parlé de DDR pardon Salim j'ai parlé de DDR ni DDR kuma fɔ ni jumɛn ni fɔ ni o lawaleyara bi et que Chine kuma sen fɛ a yɛlɛla ko ka police territoriale ci mais o élément ninnu bɛ se ka réintégrer armée kɔnɔ on a parlé de 25 000 recrutements laɲini ye jumɛn de pour ka baara di peut-être kɔrɔnfɛmɔgɔ ninnu mɔgɔw ma o de tɛ wa a bɛ marifa bila baara wɛrɛ bɛ se ka dɔn minnu bɛ don fini na olu bɛ don fini na minnu kan ka dɛmɛ ka jago ni fɛn wɛrɛ kɛ olu bɛ dɛmɛ. est-ce que police territoriale ne va pas au-delà? Non, à ce cas-là, c'est vrai que parce qu'il y a question de territoire qui se pose. Police territoriale, il y a mara faire territoire je crois que police territoriale est premier gestion, c'est-à-dire qu'à tout gouvernement ou la gestion qui est au territoire sans se référer à l'état central qui est à Bamako. Ne pas faire mal problème au-delà. Ni au-delà la police territoriale comme na do au Singoro. Le deuxième point qui est par rapport à l'accord, je crois qu'à ce niveau, il y a un problème qui doit se poser. Le problème est du monde. Ni Macron, parce qu'à un moment donné, nous avons fait comment faire, mais qu'on fait la défaite. Macron, quand nous était débrouillé, nous terrorisme na nyemoi à cause de Agnin nous allons éliminer
ni an olu le ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ça pose un problème aujourd'hui de légitimité. On de l'amewa, français de l'amewa. Je crois qu'il y a une interrogation à se poser à ce niveau. Salif Issa, nebeka ye, ebeka plan d'action, ebeka dans la couche vous a fait. Il faut comprendre que non, il faut comprendre que c'est vrai premier ministre a fort, mais c'est ka waleya quoi, c'est ka waleya. Ni vraiment pour là, on a pas point flamme. Ni plan d'action na, point kele ne kan élargi, nous accessible ka élargi donner ka sécurité doit kono ka élection ke isa o de na toshi des priorités. La citoyenneté est très importante. La démocratiquement au bout de la waleya parce que ni fait ngono ni ko ibata kala jali samu quoi ni betse la waleya. Il faut la promotion si ka fo bamanti jekulu fait Francis fait la côté ka foro ka accord de lecture et bamanti jekulu koro kina so am. Comment on tient à frotter à son nom parce que accord de lecture moi je pense que accord est au foie qu'on a nous flaka bengagne moi je pense que parti fla benaka mais les particuliers à décider non d'accord bon particulier c'est là particulier là il faut il doit se gapuma de do mais problème il est mieux kaba c'est à dire nous est conseil de blagne ni senya quoi en réalité parce que ni ko beta kalaje c'est à dire accord blani 5 ans au bara de keraflo ka so lecture ko kuma fo bon il m'a dit beaucoup ma faux parce que nous avons barang il faut reconnaître qu'il y a pas de planning singa à baro de gake parce que il y a borga pour les gens faux c'est ça nous qui nous befora mais moi me fika kuma ka ko lecture ko kuma faux ala sigi ko fe ka ala je yoro mu ga mi reka benga nga baka mu tsika wale angulu boala est-ce que ebe wale ni ko kuma faux il y a eu bien le partenaire avec un film tellement ni mesika lawaleya o baraka ke ko lawaleya ensuite ka électure ou tenyo ne buka fema la de ou tenyo bali quoi parce que nous qui bi jo pour accord fou mais perdre du temps inutilement sans je l'amène accord que kilina antetanya antesiganko à kilomètre de Dongoma et Amou ni mesika ke folo le fait que nous de la gouvernement c'est une question de gage de sécurité, comme on appelle de stabilité à nous l'Union. Ça c'est déjà un point. On ne peut pas anti au bec qu'on faut accord électrique pour que nous barra d'ora sega waléo ni également bail ou il faut un l'Union et un adandorona. Je crois que c'est deux cas un adandorona. Ou accord fallait de waléo. Le reste là c'est du même c'est et on va vers la lecture. C'est une question de confiance. Oui, bon, là, le problème, il faut confiance. Et puis, il y a du français, on va féliciter Dorothée, parce qu'il y a encore un Walliali Naniari. Il faut qu'on soit très clair. On va féliciter de qu'on a là. Notre mot au terre, Namboro, ça m'a sauvé ma chiffre en fait. Bon, quoi encore électrique kaka kabambe ba finira de fodde na ça dit si réaction là pour ganga bonne puma kono ni ECNT mo ko ibe ni voter wa ka voter et il s'annonce ni voter clairement ni voter parce que mbado c'est irréaliste à se réaliser mais l'ambe c'est une fait donner si tu me permets parce que Bassaro kuma do fo apparemment Bassaro à ma famille al sakafo accord l'accord porte en tout cas les germes de la partition du Mali au de Donala Halimuni a signé Ibeka Mouni a signé, ou des doigts là, au delà au déni au déni, au cours du déni, dialogue national inclusif, à Forakoga et à Corinne Kala, Mimbala, Mimiseganani, Farafara Jamana Konokaseko Bala. Moi je pense que la transition est en train de mettre la charia avant le but, au thé marché, c'est-à-dire que vous avez d'amener accord de lecture là, nous quand bala ou nous bala nous beto la mise en œuvre de ce mais ne mise en œuvre d'amener catastrophe marqué c'est vraiment un défaut. Moi je pense que ni PAG plan d'action gouvernemental ni on est que c'est un thème mamrouillé soit un amendement baqué ma fara dans fin flamma pour que on vote na masoma on te voter et bah voter il s'en est voté chronogramme là à Warboro ma force pas à te réaliser wati le boulot au kono soit ni wati wera de bu ko akina wera de be le dore bina fara wati na mto ko ndo mais ni flene ne te ni voter Bassaro ba voter ça ko akore meka siranye mo wejoye au fait c'est une réalité mo ka siranye mais ni ma fili bi ma ga dogon bi mi meka akore rejeté à bloc au fait ka faut qu'on tafe et front de refus non front de refus ou relecture de foka chaya c'est même quoi mo kono il demande un ata relecture là ou tafe ko tafe tuguni
n t'a fɛ o de ye ban ye mais an ka lecture kɛ o b'a yira ko ko dɔw b'a kɔnɔ o bɛ na ni bɛn ni ani an balima kɔrɔfɛmɔgɔ minnu ye marifa ta jamana kama donc o b'a yira isa ko a bɛɛ man ɲi o ko tɛ mais dɔw b'a kɔnɔ minnu ni olu man ɲi o de y'a to lecture kuma bɛ k'a fɔ donc dire aujourd'hui que ça germe dɔw b'a kɔnɔ je crois que laɲini ye k'olu les germes ninnu bɔ yen ne ma fili lecture kuma k'olu le bɔ yen donc revenir sur cela je pense que o tɛ hakili b'a voter accord mais pour la simple raison que CNP il n'y a pas de majorité, il n'y a pas d'opposition. Mais moi je connais des conseillers qui prennent voter lundi. Non, oui, peut-être pour se faire, sur la opposition, la majorité, non, il y a famille. Mais peut-être que, comment on appelle, ça fait mille fois. Mais il y a lundi, question-réponse au Benadamino. Allez, mais peut-être que ni satisfaction sera là, il va voter. À l'état actuel, c'est difficile, mais à voter contre l'un, voter pour là. Il va voter. Voilà, un thème voter. Un thème voter. Comment même if il y a comment dire là, fin d'année, n'abinya bebado. Fin de ce que bebado. Ça dit que jamana c'est vrai, politique, anti-politique mogoye. Nga nebe ni takabla mun nangro premier ministre ko mun temena. Mun nanu ko déclaration de politique générale yi. Kana kuba baw fo, ka kila ka ngata. Ami rod menabi. Donc nebe ni bla o minan ko nadla. Donc franchement u ka laje u be gwa do ta quoi. Munu be sika ke anga kuma uluka mais vraiment kan beta kana bla parce que ni ibina jamana ko do la ni so jari ka fo meni ke mais sika mena baraka ni ka timi ko nana no sika ni ke solution kili ni wati do ke aksi kelen de beta no aksi sisi ka élargi doni ka question sélection ka élection organisée ka fanga président légitime ngasigi au bout du temps temps wati ni kuma o tigi o ba no de ko ba voter no forme ça joro juma fere me savait jirit kel no ka e be ka nyina mi go ando chugo CNT ko lo fele anga voter fele me départ o la ndara budura igere ki koro kara ka ta do CNT ko la ke obe talike kunbɛba min ni G5 Sahel an ka cɛncɛn ka jamana o gɛlɛya bɛ minnu kan jatigɛ walekɛlaw olu sababuya la olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tchadikaw fɛ yen nɔ N'Djamena walasa ka kuma G5 an ye jɛkulu min sigi nka an kelen kun tɛ ka sɔrɔ kɛ Ghana président Nana Akufo-Addo ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara ale kan min ye Faransiikaw ka président Emmanuel Macron ale y'i to Faransi ale fana sen yera baara ninnu na Yusuf yani an ka don Macron ka kuma kɔnɔ an bɛ se ka mun tɔmɔ G5 ka nin sommet la. Ok, Issa Gaw ɲininkali diyara ye. D'abord G5 ka sommet o ye u ka sommet traditionnel de don. San o san u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu dɔ la. Ɲinan ta tun ye Tchad ye parce que Tchad président de kɛra a président en exercice ye quoi. Donc a kɛra Tchadienw fɛ. N'i y'a jateminɛ u ka sommet in na a bɛ komi u ye bilan annuel de kɛ évaluation annuelle u ye min kɛ san kɔnɔ minnu kɛra san kɔnɔ u ye yɔrɔ fɛnw ta n'i y'a jateminɛ pandémie b'o la coronavirus ko b'o la développement ko b'o la sécurité ko b'o la ensuite n'i y'a jateminɛ u kumana fana mun kan jamana minnu kɔnɔ G5 Sahel la problème bɛ jamana minnu kɔnɔ par exemple Mali ta la coup d'état kɛra u ye Mali féliciter le fait que u ye organe sigi organe de la transition mais u b'a ɲini Maliyɛnw fɛ u k'u jija o organe de transition délai minnu fɔra olu ka se ka labato ensuite u y'a fɔ fana ko sommet wɛrɛ je crois 2022 sommet au kan ka kɛ Bamako ça veut dire que n'o y'a sɔrɔ bon ni minnu b'an kunna olu bɛ toujours bandaw de kan ka kɛ peut-être au président en exercice mais n'i ye sommet du G5 Sahel jateminɛ ne yɛrɛ kɔni hakili la ne ma fɛnba ye ni n bɛ se ka n tɛgɛ kala turu fɛn min na k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana parce que ne yɛrɛ tun hakili la force conjointe ko minnu n'o bɛ yen n'o ye G5 force ye ne hakili la k'u tun bɛna kuma fɛn de kan fɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye pays minnu n'olu concernélen don olu yɛrɛ bɛ se k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya ta cogo min u yɛrɛ bɛ se cogo min k'a financer mais n'i y'a jateminɛ u y'u ta kɛ jamana minnu y'u dɛmɛ n'o ye Union européenne ye k'olu fo
donc même véritablement même avancé bas de yala ani mieux France ta avec comme France comme a jara français parce que ni a jatemine français tout même il fait Emmanuel Macron il a dit c'est beaucoup réjoui le fait que Mali gouvernement sera kata comité de suivi réunion que Kidal et puis on va il a déjà accord pour la paix et la réconciliation comme na don bala donc français connaît au jara français kosobe donc français G5 Sahel ayu nous fait ou ka continuer au sens fait mi o luka deme au sega doit donc vraiment même ko baé comme ni bise ka afo avec ça pays du G5 Sahel ou ben aboni gela ngono quoi Salif anya ka fo français ko ni kalo de modo ngono ko transition c'est là ka bienge ko sanwolo la kono ko régime koromase ko kera polémique baye moko a polémique ba ora jme yere bulu est-ce que c'est o ekunye polémique be ka kumina bon et isa o ekunye polémique be ka kumina parce que déjà il faut comprendre que sans wolofla et barado kera en fait il faut comprendre que barado kera ani chama manye ni enana foko c'est parce que nous sera ka organe de transition sigi jona nous sera kata fin c'est ça kidal donc ko ni nyanani sa wolofla baray il faut comprendre que sa wolofla en kono isa ijugo zoza choko afoka kulugaja sa wolofla en kono il faut comprendre que anga ministre tara kidal mais ça on l'a qu'on accord fait m'a bougé l'accord la wali elle m'a bougé ça on l'a accord m'a bougé mais en fait il faut comprendre que volonté politique c'est manque de volonté coûté mais population a vu reculer accord qu'on a bougé parce que population de Kougal la nini accord il a modifié accord population il y a deux amours il a accord ina peut-être aurait nous fallait faire accord la wali ma félicitation aba lamuna non ça avec comment qu'on ne se ventia kaira ko francine jama mindu on y ibeka traité d'être un pro français ko franciga la sigide no mais ayira donc ko territoire là même muka barage wati mina uno tigi de be ñogo fe o di ka mokoy donc kuma me o di ira mais c'est vrai que accord ko ina ni wati na transition gouvernement ou beku c'est que mis accord application même donc ma ko ngata galo era bula non galonta la lega kuma la au fait alega la nina galonta la parce que ale nyebe mina ale ka barake ni wori o jume avec 500 000 fois nous au Kira Kidal or nous savons qu'avec 100 francs on a 500 de sele mega ke Mali là parce que Mali ni bamagachu de sele mega benga 5 nous c'est vrai que faut que to Kidal ale boulot ça c'est une gage de réussite pour la transition donc au fait d'amado b avec au drone de cimetière mais quand il a drone isa quand faut que G5 Sahel ko ina mini fait mi fera nous qu'on a fait le fait qu'il y a 1800 militaires tchadiens qui vont venir intervenir dans la zone des 3 frontières en dans le mal à Tchadien ou Muratina on fera des pipeaux Tchad pour attaquer la part des terroristes après nous Idriss Déby le grand major au Kelens nous là pour être dans la zone des 3 frontières je crois que au Bénin qui fait même France qui a retiré tout ça il faut comprendre que polémique femme fenemi malien chamambulo ni France contana G5 Sahel la ligne G5 Sahel te dora bulu ne bulungo ko financement ko kuma de na tafo franchement kuma ina ne mame ne bulungo parce que G5 Sahel c'est la bouger ni warte na fulu tin donc ne bulungo kuma de na fo o kuma o mafo bo France de misoja dora tew parce que accord ni flem malidon de bulla ka keleke ko fuka accord de lecture ke donc France ya yade ka fo on kuma mu fo nous comme accord la wala le boulot arrangé ma ko nga kuma boli gira bon le deux fleurs nous de miso diap no kuma o ya la so wala o ya la so parce que kan la ñok munika ça il faut que fitiri sauf que bi anga so signé mo be wa miso ja ira ka fo ko ni armée française me koronfe barka do ko bulu di ñoma ka baram nga ka be bara sabati le mbay ko je crois que be frère mo miso ja ko mo ni te ka ça va on va dire c'est-à-dire que normalement dans un pays transition des moments propiciés pour que Jamana irebla raika mais malheureusement nous banku nabi au familial tout là au moko tout bolo
wa kechugo ambe foli ani tamni di Bamsa Sissoko Jogolojo ambe afoka wala modo commandant à la retraite Amadou Nyang Yanfo Katifugala ana frumuso Roki Atrawe ambe ufo ka foli di général Mamadou Adama ambe afoka a wala modo ale ga gouverneur koro anga jamuka kalumba kabado almami sangata ambe afoka wala modo Yanfo ortem na ko ortem mo bela jelefo nterike Hassan Jombele ortem directeur mbafoka wala modo jamuka kadi afene ambe afoka wala modo ka foli belebele babla kata anterike Mohamed Karambe Orange Mali ambe afoka wal mado Aziz Sidibe Yanfo Segu amba afoka wal mado Amadou Kouyaté aba Segu ka fe no amba afoka wal mado foli anita ni ambo di akalinga ba yo ka yale mais jamuka kanu baga do be les fidèles parmi les fidèles du Palestiniens sira kamara bolo be nege karafe la radio fanfe Ousmane Togo alebe réalisation na Kafaroka aye jamuka bla RT Mali sanfɛ bololo sanfɛ Facebook kɛrɛnkɛrɛnya désormais samedi au samedi aw bɛ se ka jamuka la RT Mali sanfɛ Mamadou Zeltaore ale be régie d'antenne na min ye Zebrama Kone ale be montage la an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jamuka kelen kɛnɛ kan wasalam.